Ayambalima ani yakuma bi kunnafoni fɔlɔ min b'an bolo k'a las'aw ma a bɛ tali kɛ Kidali kow la. Kidali ko minnu kɛra kalo tɛmɛnen min ye Kidali groupe armé 2 CMA ani Gatia mɔgɔw ni u se ɲɔgɔn ma Kidali gestion kɛcogo la. O kɛlɛ in kɔfɛ fɛn caman bɔra la. O dɔ kɛra ko mɔgɔ caman de bɔra Kidali ka b'u ka sow la k'u ka sow bila ka taa u kɛrɛfɛ duguw la. Bibi in na an bɛ yɔrɔ min na bibi in na chiffre dɔw sɔrɔla la min ye direction nationale du développement social ye ale bɔra ka chiffre dɔ sɔrɔ a ye enquête dɔ kɛ min na a ye u bɛɛ collecté k'a lajɛ mɔgɔ dama min bɔra Kidali ka boli kɛlɛw ɲɛ ka taa dugu wɛrɛw la. Olu ka jateminɛ na jateminɛw bɛɛ balen u sera k'a dɔn ko maintenant ko mɔgɔ 1025 o ɲɔgɔnna de bɔra Kidali ka boli ka taa Menaka région na. Olu bolila fɛn wɛrɛ tɛ kɛlɛ min kɛra Gatia ani CMA ni ɲɔgɔn cɛ. O tɛmɛnen ka bɔ yen olu mɔgɔ 1025 mɔgɔ 356 o bɛ far'o kan olu fana bɔra Kidali nka Zena olu taara Gao de. Nka ni direction nationale du développement social u y'a fɔ k'a d'a kan ko ni kɔni nin chiffre ye nka olu tɛ se k'a fɔ ko nin chiffre n'o bɛ se ka k'a bɛɛ ye. Ko mun na ko parce que k'olu ka ɲɛɲini ninnu na ko yɔrɔ in a ko ka gɛlɛn kosɛbɛ insécurité bɛ yen a n'a kɛrɛfɛ dugu ninnu bɛɛ donc k'olu tɛ se k'a fɔ ko nin chiffre in ni nin y'a bannen ye ou bien ni nin t'a bannen ye donc min b'a jira k'a fɔ ko nin chiffre ninnu dɔ bɛ se ka far'u kan tile minnu bɛ ka na. Nka an bɛ yɔrɔ min na bi olu sera ka min sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan conséquences minnu bɔra Gatia ni CMA mɔgɔw ka kɛlɛ la o de kɛra nin ye. N'o kunnafoni bɔra yen an b'a ladɔnniya fɛnɛ k'a fɔ ye ko Amikani ka opération gouverneur Amikani a ye opération bila sen kan n'u b'a wele ko déguerpissement min ye ka commerçants minnu bɛ siradaw la ani baarakɛla wɛrɛw minnu bɛ siradaw la k'olu bɔ siradaw la Bamakɔ sira belebelebaw ninnu kan. Min ye o commerçant ninnu ye u ye ɲɔgɔnye dɔ kɛ ɲɔgɔnye min na u y'a fɔ ko opération in ko nin tɛ opération ɲɛnama ye ko nin opération bɛ délinquants ni bandiw de caya dugu kɔnɔ ko mun na ko k'a d'a kan seulement ko ni a ye Amikani ye mɔgɔw gɛn ka bɔ u place la u dahirimɛ sɔrɔ yɔrɔ la k'u kan ka yɔrɔ ɲini u ye u bɛ se ka taa baara wɛrɛw kɛ yɔrɔ min na ni ye ka yɔrɔ ɲini u ye u bɛ se ka t'u ka feerew kɛ ani minnu ye mécanicien u bɛ t'u ka mécanicienya kɛ yɔrɔ min na. Ko olu dun ka hakili la ko foyi dun ma ɲɛɲini olu ye ko walasa k'olu ka segin ka taa o yɔrɔ la ko donc ka da o kan k'olu tɛ se ka sɔn nin déguerpissement in ma hali ni an bɛ yɔrɔ min na bi a fanba kɛra bi na Bamakɔ fan caman na mais k'olu kɔni olu ma sɔn bi k'olu ma sɔn sini wa k'olu tɛna sɔn hali sini kɛnɛ fɛnɛ ko tant que ni olu ka droit ye minnu ye ka olu bila yɔrɔ la olu bɛ se k'u ka dahirimɛ ɲini yɔrɔ min na ko tant que n'o ma sɔrɔ o commerçant ninnu olu kɔni ko bi olu tɛ sɔn sini olu tɛ sɔn wa hali sini kɛnɛ k'olu tɛna sɔn ni nin ko in kɔni ko ni gouvernement ni Amikani ni gouvernorat bɛɛ n'olu ma jɛ ka yɔrɔ ɲini olu ye olu bɛ se ka t'u dahirimɛ ɲini yɔrɔ min na k'a d'a kan ko n'olu kɔni bɔr'u ka yɔrɔ la ni yɔrɔ t'olu bolo k'olu kɔni t'a dɔn ko nin fɛn in bɛ se ka wele cogoya min na ni o tɛ k'a fɔ ko a bɛ ka délinquants ni bandiw de caya dugu kɔnɔ. An balimaw ni kunnafoni fila kunba in de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi kunnafoniw la.